E min ko ko i mago bɛ nafolo finma kirira la, e sirannen tɛ k'a baara kɛ yan, n bɛna dɔ f'i ye n'i sera k'o kɛ. Aw minnu mago bɛ Adama Lalabi ka numéro la, a ye numéro ta. Ne bɛ Côte d'Ivoire de nin waati in na, n bɛ Abidjan, mais bientôt n bɛ taa Korhogo n'Ala sɔnna ma. Korhogo, aw minnu bɛ yen n'aw bɛ Adama Lalabi lamɛn réseaux sociaux sanfɛ, a ye lamɛnni kɛ Korhogo. N bɛ ka taa Korhogo ni Ala ma baasi foyi kɛ. Ne bɛ ka taa Korhogo, awɔ, tile 2 in na n bɛ taa Korhogo n'Ala sɔnna ma. A fɔ k'u ka bakɔrɔ finman ɲini ka d'i ma, bakɔrɔ finman kirikiri. N'u ye bakɔrɔ finman kirikiri ɲini k'a d'i ma, Arahamani Arahimi, i b'a sɛbɛn Ala kama, i kana ɲinɛ nin kɔ dɛ. Arahamani Arahimi, i bɛ Arahamani Arahimi sɛbɛn 102 nasi la, mais i bɛ ba in da k'a kan tigɛ fɔlɔ. N'i ye ba in da k'a kan tigɛ, i b'a kunkolo tigɛ k'a nɛn tigɛ ka bɔ a da kɔnɔ, ka nɛn bila tasuma na k'o folo bɔ. N'i y'o folo bɔ, i b'o fara, i b'o sisi k'o mugu bɔ, ka sɔrɔ nɛn bɛɛ tɛ dɛ, nɛn falaka min b'a sanfɛ, i b'o de kɛ daba la, ka sɔrɔ ka Arahamani Arahimi sɛbɛn maalu yɛrɛ jate la 102. Karamɔgɔkɛ den, a lamɛn, maalu jate la 102. N'i y'a sɛbɛn k'a ban, i bɛ nasi kɛ ka ba in kunkolo tobi k'a dun. Sogo in tɔ ka di i ye cogo o cogo, karamɔgɔkɛ den, i bɛ se k'a kɛ ten, mais i jija i kɔni ka nasi in tobi, i kɔni ka ba in kunkolo tobi ni Arahamani Arahimi ye k'a dun. I ka tila ka Arahamani Arahimi sɛbɛn papiye jɛman dɔ sanfɛ, i k'a kuru maalu jate, i k'a bila i kunna diɲɛ don o don. I bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ k'i bɛ nafolo sɔrɔ tɛ dɛ, i bɛ kɛ nafolotigi de ye. Sinon an bɛɛ bɛ ka nafolo sɔrɔ, mais an si tɛ nafolotigi ye bi. A faamuna? A ye n ka numéro ta: 00 225 07 05 60 45 06. Adama Lalabi ka page kɔnɔ, a ye vidéo in partager. Ne yɛrɛ, ne dun b'a dɔn réseau kan, parce que n ɲɛ bɛ dɔw ka commentaire la, ou bien voilà, 00 225 07 05 60 45 06. A ye vidéo in partager. N'aw y'a partager kosɛbɛ, o de la courage bɛ na. Voilà, n'i ye fa donlen na dɔrɔn, ma dulɔ min dɛ, o b'a sɔrɔ partager le cayala. Ni jama cayara waati na, n'i b'a dɔn k'i bɛ ka lamɛn, o de la i bɛ se k'i for, o de la i b'i ka, o b'a fɔ cogo di, i ka force wa, ou bien i ka effort. Voilà, n'i sera ka nin ban, ba sogo tɔ ka di cogo cogo, i b'a kɛ ten. Mais n'a fɔra i ko ko datugu dɔ tun b'i kan, i ye ko sugu bɛɛ ka ko ma se ka datugu fɛ, i bolila kɔrɔn ka boli tile bi, i ma se ka ko datugu, Ala kama, n bɛna ko datugu k'a d'i ma sisan sisan. I bɛ bakɔrɔ finman da k'a kan tigɛ dɔrɔn, ka sɔrɔ ka cɛ 30 kelen pewu ci bakɔrɔ finman golo sanfɛ, a kɛnɛ, mais i b'a laja. N'i y'a ci a sanfɛ, i b'i jija a ka ja. N'a jara ka ɲɛ, i bɛ sɔrɔ ka taa dingɛ segin tonkun na, ka sɔrɔ ka, mais o b'a sɔrɔ i y'i ka laɲini don cɛ 30 in kɔnɔ. N'i y'i ka laɲini don cɛ 30 in kɔnɔ sisan, i bɛ taa dingɛ segin tonkun na, ka sɔrɔ ka bakɔrɔ finman in golo da dingɛ in kɔnɔ. Ni babaga kɔni y'a ɲimi k'a ban, n'a y'a sɔrɔ la fɔra ni président i layidu d'i ma k'a b'i datugu, datuguli bɔ a ma, kana siga dɛ. Ni bɛɛ bɛnna ko karisa k'i bɛ taa ko nin don, ko jugement bɛ yen, walima ko nin ko in bɛ yen, i jija i ka nin kɛ. Mais karamɔgɔkɛ den, n'i y'a kɛ kojugu la, o y'i kungo de ye. Voilà, n'i y'a kɛ kojugu la, o y'i kungo de y'i bolo ye. A ye vidéo in partager, a ye écran tapoter kosɛbɛ. Voilà, n ka réseau fanga bɛ ka jigin yɛrɛ yɛrɛ. A faamuna? Ala k'an dɛmɛ, Ala k'an ka laɲiniw bɛɛ sabati. Donc sɔɔni an bɛna Facebook tigɛ, ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni 22 heures sera, an bɛ Facebook tigɛ quoi. A faamuna? Sisan mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ kan ka den ɲini, n'a ma den sɔrɔ, muso, a y'o yɔrɔ lamɛn. N'i ye den ɲini, n'i ma den sɔrɔ, walima karamɔgɔkɛ, e bɛ denko baara kɛ mɔgɔw ye, dugawu jaabi t'a la. Bon, n bɛna f'i ye, hali ni Adama yɛrɛ bɛ denko baara kɛ mɔgɔ dɔw, olu tɛ jaabi sɔrɔ a la, parce que komi n'a fɔ hali Ala tun bɛ se ka ne yɛrɛ jɛ den na, komi Ala ye ne sɔn den na k'an to denmisɛnnin la, n bɛ Ala fo k'a barika da o la, n bɛ Ala tanu o la. O tɛ ne ka cɛya, o tɛ ne ka dɔnni ye. Dɔnnibaabaw bɛ yen minnu ma den sɔrɔ, n'olu ko Ala ka diɲɛ wuli, Ala b'a wuli. Yɔrɔ ne tɛ. Donc den tɛ cɛya ye, den ye garisɛgɛ ye. Den tɛ fanga ye, den ye garisɛgɛ ye. Den tɛ nafolo ye, den ye garisɛgɛ ye. Den tɛ jɛnya ye, den ye garisɛgɛ ye. Ala ka ne n'aw bɛɛ garisɛgɛra, cɛ fara muso kan. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i mako bɛ den na, an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲinan san ye, Ala kana laban fiyewu, fo Ala k'i garisɛgɛ den na. N'i bɛ den cɛman de fɛ, Ala k'a cɛman d'i ma. N'i bɛ den musoman de fɛ, Ala ka den musoman d'i ma. Nin yɔrɔ in na, n bɛ dugawu don kɛ diɲɛ bɛɛ ye, diɲɛ bɛɛ fana ka dugawu don kɛ ne ye, sinon o man ca ne fɛ dɛ. N bɛ yafa deli kɛ diɲɛ kodɔnnaw fɛ, ka tila ka dugawu don kɛ diɲɛ bɛɛ ye. Jamana o jamana bɛ yen, diɲɛ du o du bɛ yen, diɲɛ sigida o sigida bɛ yen, ni gɛlɛya dɔ b'i kan, n b'a ɲini Ala fɛ. Ala ka solution sɔrɔ gɛlɛya in na. Gɛlɛya o gɛlɛya bɛ yen, a bɛ du o du kɔnɔ, a bɛ sigida o sigida la, a bɛ jamana o jamana la, Afiriki kɔnɔ yan, an ka jamanaw la, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an ka jamanaw gɛlɛya ban, Ala k'an ka jamanaw gɛlɛya suma, Ala k'an ka jamanaw gɛlɛya dafiri, ka gɛlɛyaw faga k'u ban pewu. Ni gɛlɛya sababu bɛ bɔ hadamaden min na, n'a sababu bɛ hadamaden min na, o ka sa pour que a ka ban. N'a sababu bɛ dugu min na, ko n'o dugu tɛ ko gɛlɛya ti ban, Ala k'o dugu wuli ka bɔ joona, gɛlɛya ka ban. Kuma jugu tɛ, kuma kun de bɛɛ lajɛlen an pour que an bɛɛ ka lafiya. Kɛlɛ, kɛlɛ man ɲi. Jamana o jamana bɛ yen ni kɛlɛ b'a jamana kɔnɔ, n bɛ yafa deli kɛ, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka yafa kɛ an n'u bɛɛ ma, Ala k'o jamana in kɛlɛ ban pewu. Mali, Burukina, Niger, Ala ka nin jamana ninnu basigi k'o suma. Ala ka nin jamana ninnu basigi ka nin jamana ninnu suma, ka hɛrɛ suru jamana ninnu kan. An ka perezanw, Ala k'u mɛn an ɲɛ. An ka perezanw, Ala k'u mɛn an ɲɛ. An ka perezanw, Ala k'u mɛn an ɲɛ. An ka perezanw, Ala ka an n'u kanbɛn, Ala k'an dɛmɛ. Voilà, donc dugawu don banna sa, an ka to ten sa, sinon n bɛ fili o. Ɔ, n tɛ se o, sabula n'a ma to ten, n bɛ fili. N'i dɛsɛra ka den sɔrɔ, komi denko Ala denko de ka di ye, n'i dɛsɛra ka den sɔrɔ, taa k'u ka yiri dɔ de bɛ yen, yiri min bɛ yen ni cɛ ni muso t'a la, i y'a faamuya? O dɔ ye jun ye, o dɔ ye zɛrɛninjɛ ye. Taa k'u ka jun ɲini k'a d'i ma kuru saba. N'u ye jun kuru saba ɲini k'a d'i ma, a fɔ k'u ka jɛgɛ ɲini, jɛgɛ kolo. N'u ye jɛgɛ dɔn k'a ban, jɛgɛ kolo tɛbɛn k'a daminɛ a kunkolo la f'a k'u a kɔsirajan kelen kolo, i b'o fara jun kuru saba kan, han, k'a don daga la k'a tobi, ka to k'i ko k'i min n'a ye. Karamɔgɔkɛ de, ni muso ka kan ka den sɔrɔ, e b'a tigiw la fo n'i ma se ka kɛ. Nin y'a bɛɛ de fɔlen ye dɛ. N'i kɔni y'a kɛ, a bɛ kɛ, yɛlɛma cogo t'a la. K'a fɔ de ko n'i y'a kɛ k'a bɛ kɛ, a tɛ kɛ, i ma se k'a kɛ. Ni sɔnna, n'i y'a kɛ dɔrɔn, a bɛ kɛ. Muso minnu bɛ yen n'u ye furu ɲini fin ni jɛ, n'u ma furu sɔrɔ fiyewu, n bɛna furu dalilu dɔ d'i ma. N'i sera ka kɛ, i bɛ furu sɔrɔ. A fɔ k'u ka jun den d'i ma. Jun den, nin wagati na, n'i taara jun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n'i taara i bɛ taa sɔrɔ jun den camanba bɛ yen. A fɔ k'u ka jun den d'i ma fo i si hakɛ. N'i t'i si hakɛ dɔn, i bɛ jun den ɲini, den kisɛ 55, i bɛna susu k'a mugu bɔ. N'i y'a susu k'a mugu bɔ, i b'i kun foni. N'i y'i kun foni, n'i y'i kun foni, i b'i kunsigi su dɔɔni k'a la k'a susu k'a mugu bɔ. Sɔgɔma, n'i b'a fɛ ka bɔ, i ka dɔɔni wusu ka bɔ. Ni yanni i si tile hakɛ ka dafa, cɛ dɔw woro bɔ i nɔfɛ. Yanni i si tile hakɛ ka dafa, n'i si ye san 20, n'i y'a wusu, tile 20 ti dafa, cɛ dɔw woro bɔ i nɔfɛ. N'i si ye san 40, yanni tile 40 ka dafa, cɛ dɔw woro bɔ i nɔfɛ. Aa, n'i y'a kɛ, a bɛ kɛ, yɛlɛma cogo t'a la. A faamuna? I bɛ taa sɔrɔ la, mɔgɔ dɔ de bɛ yen, fɛn min ka jugu ni diɲɛ fɛn min, i b'a dɔn, ka juru don hadamaden na n'a ma sara. Ka juru don hadamaden na n'a ma se ka, n'a banna ka juru sara. N'i ye juru don mɔgɔ la n'a tɛ k'a sara, n bɛna fɛn damadɔ f'i ye. Turabu so wolonwulanan de ye lomara. I bɛ lomara sɛbɛn siɲɛ 77 nasi la. N'i ye lomara sɛbɛn siɲɛ 77, a lamɛn dɛ, karamɔgɔkɛ de, siɲɛ 77 lomara, a bɛ ci fila kelen fila fila. I bɛ sɔrɔ ka forondo ɲini, tɔgɔ sɛbɛn t'a la. N'i ye forondo sɔrɔ, ka kɔgɔ sɔrɔ, ka sumara sɔrɔ, i bɛ ninnu bɛɛ dɔɔni dɔɔni k'a la, ka sɔrɔ ka sɛgɛkata dɔɔni k'a la, ka nasi in sigi tasuma sanfɛ, ka to k'a sigi tasuma kan, k'i ka hami f'a la n'a tigi tɔgɔ ye quoi. O garan bɛ k'o bɛ cogo di? I y'a faamuya? Ka to ka a sigi tasuma sanfɛ. N'i y'a sigi tasuma sanfɛ, i b'i dama kasi Ala la. Ala, ne ka juru de bɛ karisa la. Ala, karisa karaba ka di ne ma, a kan ka juru sara. Ala, n ka juru de bɛ karisa la. Karisa karaba ka di, a kan ka juru sara. N'i y'a sigi tasuma sanfɛ, a bɛ tobi dɔɔni. N'a tobira dɔɔni, i b'a jigin, i bɛ taa sigi. Sini fana i b'a kɛ. Yanni tile 7 ka dafa, a bɛ kan dɔ f'i ye i ka juruko la. N'a t'a kunna fana, wala o bɛ se ka kɛ, sinon siga foyi t'a la, a bɛ kan dɔ f'i ye. A faamuna? Cɛ, 22 heures yɛrɛ tɛ ka se o. Ni 22 heures sera sisan, ne bɛ Facebook tigɛ. Facebook yɛrɛ tɛ se ka tigɛ yɛrɛ. Donc Facebook, an k'aw bila yan ni TikTok ka taa ni ɲɔgɔn ye. Salamu aleykum.